Balimao Annakuma, très urgent. Balimao billet lundi 12 janvier 2026. Balimao Yorokakalan. Segu Marala, Anga Mali Strasuka Kamba Dobe, Wafama ko le camp de Baraouli, Malien ko Jatka Wale Mogotara Kain Fan Beb Dunyona. Agno information soro. Mega kuma ofe oromina ataki badin de besina. Malien mena vocal local ameno vocal fana banjakara mara fana ataki do kerai tieni bado kerai no jeri don suka duguje vendredi la senu kelengele bamako senu jatke wale mogoni anga surasu ye nani de ke ube duru de ko be kombala irisu de na kanga surasu deme sunan anga senu ka kumbito flede mbega tieni fana metla kanda do fana mbega kuma ofe oromina kenyoroba fana jatke wale mogoka aranforo ba de be kenyoroba marala Bamako kerefela beobe ka be encercler bi ne ta mouye ne be vocali kala aw na be jambe vocal la me ñoxofe donc a yoro semaine fla oro la malien bela jelen kala me folo attaque du camp militaire de Baraouli Ségou le 12 janvier 2026 résumé aux premières heures de ce matin le camp militaire de Baraouli a été la cible d'une attaque menée par le groupe GCM. Les assaillants ont pris le contrôle total du camp après de violents combats. Bilan provisoire, pertes humaines, plusieurs militaires maliens et d'autres blessés. Pertes matérielles. L'ensemble du matériel militaire a été remporté et détruit. Le camp a été entièrement saccagé par les assaillants. Cette attaque est très grave et prouve l'expansion du groupe Terro vers les régions méridionale, traduisant une évolution préoccupante dans la menace sécuritaire et un élargissement du théâtre des opérations. Conséquence immédiate, la situation sécuritaire demeure instable dans la zone, exposant les populations civiles et les axes stratégiques à des risques accrus. Voilà. Malien Bela Djeliame. Tena fin do be image do ben tono lira maleo yanga sorasi chama fagare tiendo ya awa mu fana kara senu fana yanga officier fla fagaula mais kuye kanga asemi goitani muribo kone nyogonye ke koni sorasi borana image kubo genga boara mera kubo mine ko don kasola uye kangare gelende da anga senu kelengelen fle aéroport la ataki kerai ne segu tungara fo jeudi soufe ka dugu de vendredi la ne ma songa kuma ataki na ne sigi ne bolongo dripa bena fo dripa ma fo ne sigi parce que nte fan felo ka boko me fe kala je obena iri asi chugo mi tiendu male on ataki ajuwara irisu yandeme chara irisu be kandeme ni irisu kuma na senu kelengele mfle ba mako senu kan binaka mako kuma na minade ça c'est une vérité bon utara segu fana orom fana mine tanto kayimara keni kerebeta ubeka ataki ke uma ta isini sabaje ni kunu wankuna shinde utara isini sabajini bon ben konde la quoi ubeka ni konde et puis ce n'est pas encore fini hein. Et attaquer mfana kara banjakara au ndeka jangan vogal lame banjakara banka koro duanza timisa lanfela somadugo nyono kenne toba feri faga se sisako dana basako jedo au danso anu ko pito ko entraité information ambita dans la région de Bandiagara celle de Kenji ambita commune de Kenji donc bi e soba depuis 5h 6h terus daga to ma haramela ale munu daga harama ayrama aywa donc nana kunjala attaquer kunjala fle bayara ani Kenji nyogonche aywa donc terus de bago ani terus jenyogon bon munu biga fako hera nana bayara marala bi kel kerade agumbe mi aywa chele mun kara atsa nyafo parce que terus depuis 5h 6h nana attaqué donc ala ke anga mokelen de bina mokelen bine jawi shuyere mindu shula gabla aywa umat da udroma go baga amana ke mishiu sagaw bagoroni ka bele jilinge Allah akbar mun biga fugo dojo toroye baga ngoni dojo tatade voilà donc ka baga bele jilinge aywa utara madam baga droma go en même temps Tchedobe
debsen chaban de kumba bolo debsen chaban de ani debsen chaban de kumbe bulla chogorba do donc solo ani e kunjala nyogonche donc debsen chabanu do bolo kura donc be kumbe nyogon fe donc terosu sira chogorba ma ka chogorba tiriga faga aywa munum bolo kura aywa donc masuma chabanu kono masuma mais chogorba kono ya faga donc aleni chogorba ani debsen chaban de kumba bolo donc munum bolo kura voilà donc chorba no ya faga donc shufana dugu mogo kunjala ka kubna shudeta yoro mina aywa ja min be shula donc civil ma woro donc lu kone voilà tout o koro mi ni aya fo Mali armée mogo nyana nu ye mogo faga nu ye malien fen faga na utaraka be to suta doro bita suru keleme ka fendo kula marama fendo du koro na magara doro awere aketo kapita suta doro na ma kolosa awere fana besa chef le ko kuma di fo anga kuma to la me pas sur place donc aywa ani chedo fana anga chedo bina depuis soma donc ani chorba fana ani voilà division chawande ko babolo munum bolu ko len kududo donc bede tura donc appelé jilim bila ay musoro comme mo jenzelo do ay musoro pour les moments ma shigi ni tura ma shigi aga chade ma shigi aywa amma foi de fond parce que bagara mara terroriste la kala de Mali militaire mun be bagara vraiment bi fana usira wasoro attaquera depuis 6h, 7h, 8h, 9h, 10h, 11h midi na usira ko nafa de balawa nafa tala de abi fo nati nyefo d'accord abi nyefo fana vraiment poti mumbe ayo boy aye terrorisme kala boy e kunu encore terrorisme dara e srosu gendarme ka poste attaquer e kona poste mumbe kona ni c'est vrai nyoche gendarme ka poste mumbe kona donc terrorisme dara attaquer e aw do bi ga fo yoro dola aw e bayra mara terrorisme kala ti bayra mara terrorisme kala ti et puis bi mundo mo ko ngula do rata ko dozo de mo ga tore population ga tore ka dozo ka population ni ga ko est-ce que dozo ba autorawa wala ma vraiment kaba ko duduka kaba ko dudu bayra mara kera kaba ko poti mum bala wallahi ala ka cedeme anga autorité munu be sanfe munu be ministre munu be bamako aywa asimna no fe mako en fait bayra ko kele ko politique do na bande politique de be kele te terroriste la kele voilà politique de be kuma be fle politique mum be ay tay nyini fo yino yoro dola terroriste biga faga mais yoro dola terroriste ou ye fen beke politique Mali kono chef le ka fo hali wakati mina M5 ni surasu bolo be nyogon bolo Mali kun dien be nyabora Mali fe ka shogel mai ka to premier ministre ala anya Mali dugu bebe de ka di surasu ma Allah an be bolo be nyogon bolo ko ala ere ko na be a bolo be nyogon bolo ala be baraka do la ala yo ke misali di pour la première fois malien be kun keleme ki teke di nyogon ba Assimi Goïta no fa ya be kele au blabla nyogon na dugu kelemi ni Mali na kunte Mali ka mara kono ku etenza watendi Mali dugu tlanche be Mali ya be mine Allah an so jale ba kuma bo dungudu unana ke politique kele ba mako kono mo be ta shogali ga livre jeni provocation be ke shogali mangene shogali kataka boya ka démissionner kana jagwa kele wuli moko ko kele ngalon tike ko noro moko la yere ka allié ko kele ko kijugui on est ala na krache ay résultat be choko jumembi hali le 14 janvier munu nya kele ka lutte ka fete ngina munu yere kumbe fe Mali ka chide ol debe dunu ni balala kolu ba fete aya la jo bana fete nu ye jamala bo ku ka bona ne da fa na ma fu ku ba fete ya aya si anga jamala metla ka jama mba filmer ka iraula u ya do anga fe be che u ya anga révolution be che bala jebi jatke wale mo be Mali fan bebi u bone be Mali fan bebi u bone ba foko da kono nyi anye ne fo an kunte fe ne kake ala ko hali du kono na u benendo ala be barka do la ala barka do jogorame wala mundo parce que jogorame o teke di le nyoma ala barka do maraka wala mundo parce que maraka bolo di le nyoma wallahi na yo bolo di nyoma ala be barka do wala ima surugu ye ite surugu kelen yala la kungo kono ibe surugu groupe de nyoma fe kuma be odato ni magara surugu kena surugu to be na ko défend ala ko anga fara nyogon kan
an farali ɲɔgɔn ka Asimi an bɛɛ fara fara ka nkalon c'est à dire ka baga i ma yɛrɛ ki c'est à dire fanga nɔfɛ quoi ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ i la k'i ka diyagoya kɛlɛ tigɛ an na quoi Choguel ko a ye sabali a ma tila kɛlɛ la non tu sais ni ni dangaden bɛnna hali ni ye dangaden ta ka yɛlɛ kulu sanfɛ bɔ ka bin a kɔ kan ne bɛ mun fɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛna n'aw ma Asimi gɛn ni kuranɛ cɛ a bɛ malo cogo Mali malo cogo bɛ juguya ka tɛmɛ Sudan ta kan Mali bɛ juguya ka tɛmɛ Sudan kan Mali bɛ juguya ka tɛmɛ Sobali kan n'a ma kɛ a ka sibɔn tigɛ kɔnɔ mun bɛ ka kɛ nin ye an ka dugu kunturu de bɛ ka minɛ an ka kan kunturu de bɛ ka minɛ bi Mali kan de minɛli filɛ jatigɛwale mɔgɔw bolo n t'a dɔn ni kan n'u bɛna bɔ parce que jatigɛwale mɔgɔw filɛ n'u u tɛ mɛn kan kɔnɔna ninnu na quoi u bɛ kan détruire dɔrɔn ka taa voilà sini dɔrɔn u bɛ t'u jɔ kan da la tiɲɛ t'a la u ma kan minɛ ka sɔrɔ u kan kun b'u bolo dɛ a ka politique faamuyalen don Binaka mɔgɔ n'u ye kan minɛ u tɛ taa kɔnɔ u bɛ olu ils sont mobiles donc o de don an ka sɔrɔsi caman fagara dɛ tiɲɛ don dɛ o ye tiɲɛ de o y'an ka sɔrɔsi caman faga awa attaque bɛ ka kɛ Mali fan bɛɛ bi usines tɛ to yen citernes tɛ to yen foyi tɛ to yen kuma bɛɛ filɛ n'a bɛ fɛ Mali ka lafiya an b'a ɲini sɔrɔsi halalaw fɛ sɔrɔsi barikatigiw fɛ a ye Asimi gɛn ka bɔ yen n'a ma gɛn ka bɔ yen a tɛ lafiya a bɛ malo cogo bɛ cogoya ni nin parce que Asimi y'a kalikan janfa a ye Ala janfa ka kira janfa maa maa ye ko kɛ janfa kan Ala tɛ barika don i la don min na an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wala Ala k'e barika don an na koyi mais tu sais ni miiri bɛ k'i n'a fɔ ka kasi quoi walahi bilahi a y'a lajɛ an malo cogo bɛ cogo min karata yɔrɔ lajɛ ninnu bɔnɛ hali keɲoroba kelen kelen mun filɛ nin ye walahi jatigɛwale mɔgɔw bɔnnen bɛ Keɲo u baden de bɔnnen bɛ Keɲoroba mara la hali dakɔnɔ ɲin t'a fa u bɛ Mali fan bɛɛ di bi awa n'an kun m'an kɔlɔsi an kun bɛ Bina Jara ka mɔgɔw ye Bamakɔ kɔnɔ jeudi don u kun bɛ ka attaque kɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ a b'o kalama Bamakɔ senu kelen u taara attaque kɛ de 0h à 5h du matin Irisiw de nana intervention kɛ k'an ka mɔgɔw sauver ni Irisiw kun tɛ an kun bɛ senu kan perdi fura foyi t'a la Irisiw de an dɛmɛ k'an sutara sinon an kun bɛ kan perdi dɛ donc an bɔra an ka m'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ bɛ yɔrɔ na ko bi Bamako quand même Bamako est encerclé Bamako encerclé don donc ni information de kun b'an bolo Ala ka barika don Mali la Malien fɛn fɛn bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Sendwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔna na n'a Sendwave application télécharger a photo filɛ nin a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent n'a urgent don dɔrɔn 10 € bɛ na o ye aw yɛrɛ ta Sendwave yɛrɛ photo filɛ nin voilà n'a télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka code promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta olu tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange na sur place wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1,99 €, 2 € 200 dɔrɔn de kun don a ka bɛɛ wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada dɔrɔmɛ 1 a t'a sara a ka bɛɛ